Radio Royal FM so kan mo awni soma nege kanya sikin sanga saba tanan gushira enfin bi soma daina o wati kiri kan mo o banga soma daina kuna funi wala se wati okofo awi bakuruba kuna funula kunungu Badra Aliou Haidara adona fe en sura amara dona kafo akara jama ko dan jato ya kafo shaji sigilembe duguma abe shaji banani ana kunga fembo maami kunjoleno o kacha ni ma sigile asano nasri marokau ka la sigide min kumbe malila ko aleka wati sira dana malila amala lona kafo ni mako fola e minke amena santan kumate oko aisra ngini kunungo colonel Assimi Goita alefe la simi na besena nous assise nationale kuma mun be ka bo akona kuma uye kuma jelemba uye kadaka uya ngini kafo bengan sebe mbe Mali ani France nyonche ko ka abwa ma jona kadaka ko anana ye kafo pransika deme achemai risika la sigideu amala dona kafo Vladimir aye risi la sigide ti kunungo kana Dr Sugel ko kala maiga fe ko semen nata no kunyo nata ko sebati kumbe risi jamana kan wolu kunda lembe malika Franci ye adama yelema kokura ko yali Wagner ani Francis Rasu ko bisi ka baraka nyon fewa ni kuma fana mbora kabi kokura uka ministre chef d'état major kromimbe ale la selike ka sanga nima bi soma daina nunu ka farafina ki warauka anga soma daina donc war de fle donc war mi ne Karim Sebe na la si awma wala ambi do dungala ka bikle heredi awni nema amay adam ne nanga sigda kiwarawi Badra Aliou Haidara Cheikh Sirif Ousmane Madan Haidara denge abe tama mina kunungo otunya su konontonai anfa ya kajulo cercle o konnana akera bunya ani karamai jama mi langini nendo hali nasro sirbuke anana sufe konga ayala ka fo sufe ko mayala kadaka jama mi bora kata kumbe ayere ko akjama asibakoro chayara amsimlane kofe kuna funi u bora kabi ajala ka fo femi ni oye demendo kuna funi aja o sedu watraka kumala ko meri lampander pladi lampander mi ni aida do aditugola kadaka lampander munumbe ambulu corona ya Somalia gouvernement mindi ni aledo walma nimi kondo sedu watra koni ya kuna fondi kunungo usatkela ale kumala seminge uyasro o fami ni sefu kere ay foli la se naba bema ka befu ka be walmando kadaka ko ni jama baimbura kana dirbuke kumbe ko ale ka kuma sebe ko kadu ala kusebe nga ko ni ajatimna ambela gele nyonso fenkele mina ni oye malikoy oye hakato ni islamia yere dosenkoy o Badra Aliou Haidara aya ajira kafo ko ye fembai wa min kelen fleni togo bela ala sekani na nyona uye na mahina ni mako fole nunna wala ala sonoma bisuina sedu watara emifo ani shirbuke emifo na ala sonoma bino blage lasi awma abisuina asano nasri ale lasi de malila be san chaman bobi abe ambassadeur ya la Maroc tola ampe ya malila o lasi de ya ko o sira dana ambala dona kafo o kera sababu na kunungo atara ka tasra ni colonel Assimi Goita fe ko ale kumbe bara mina malila ko asira dana ayre ka kumala tiana ko Mali femba dalema ko ni kuma jara le dale bi kafo ale lamona jamana mi kono ko Mali de amena malila amena nga ko bena wati do wa ko ale ka wati mi ni okumbulu dalendo
sisan kɔni ko o sera a dan na o siratigɛ la o la nana ka na foli kɛ colonel Assimi Goïta la k'a yira la k'a fɔ k'a bɛ baara min na k'i jija a la Maroc jamana k'o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ale ye min sɔrɔ Mali la yan a bɛ n'o kɛ gafeba ye k'o di le roi Mohamed VI ma walasa a bɛ se ka a don ba la cogo min na ka baaraɲɔgɔnya sabati Mali ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ ale nana sira ɲini kunun ne ka taa a ta yɔrɔ la Faransi kunnafonidilaw ye min fɔ bi fɛn min ni o ye Clément Bonnet n'ale ye chef d'état-major kɔrɔ ye de l'armée française kunnafonidilaw ye ɲininkali ka a la bi k'a ɲininka a bɛ se ka min fɔ Mali ani Faransi ta in na a ko Mali ani Faransi ta in Mali bɛ k'a fɔ cogo min na ko a bɛ i n'a fɔ jalakiliba tɛ ka taa se Mali yɔrɔ la ka da kan ni Mali y'a dancogo la jamana ye n'a ko ka fɔ ni min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa ko o man ka kɛ baasi ye fo ka na a kɛ yɛrɛ ko jamana 14 ka fara Canada kan olu ka tɛgɛnɔ bila kɛ gafe la ko o tɛ sɔn o ma ko ale fɛ ko o taara yɔrɔ jan o siratigɛ la o ye ɲininkali k'a la a ko yali an bɛ waati min na comme sisan ko Wagner walima Russie sɔrɔdasi minnu bɛ yen yali ko olu ni Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ dépend bɛnkanw de la ko ale kɔni fɛ n'a y'a sɔrɔ kojugu wɛrɛ t'a la fo ka lakana sabati ale fɛ ko fɔcogo bɛ sɔrɔ a la fo n'a kɛra Wagner ye Wagner ko kɔni ye muguti sarala maaw ye ko o kuma ka gɛlɛn ko n'a bɔr'o la ka kɛ Russie sɔrɔdasiw ye ani Faransi sɔrɔdasiw ko ale yɛrɛ kɔni fɛ ko ale ma basiba ye o la a y'a jira fana k'a fɔ ko jamana minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan nansara jamana 14 ka fara Canada ka ko o taara yɔrɔ jan o teliyara ko in na wa ko ale kɔni fɛ ko hali n'a dana takuba ma ko bɛ se ka Mali sɔrɔdasiw kalan kɛlɛkalan na nin waati kɛla maladɔnniya k'a fɔ Faransi ka kuma caman yɛlɛmana nin cogo in na tan a fɔbaaw tɛ kelen a mana kɛ cogo cogo ni ko dɔ kɛra u bɛ fiɲɛ de sɔrɔ a la dɔ ka dɔ fɔ walasa ka don maaw n'u hakili cɛ kabiri Emmanuel Macron y'a tigɛ a da la k'a fɔ ko ni a bɛ nin cogo in na k'olu bɛ n'u ka kasaw ni kusow kuru ka taa o don ma ka na se bi ma kuma min yɛlɛmana Faransi bolo sa kɔnɔ k'a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ o siratigɛ la nin fana ye nin fɔ kun ko Clément Bonnet ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko baasi t'a la ale yɛrɛ kɔni fɛ ni Wagner tɛ kaban fo ka na kɛ Russie sɔrɔdasiw ye cogo bɛɛ lajɛlen na ko o ye sigi ka fɔ de ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa o bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na assise nationale lasigi min n'a bɛ sen na kuma gɛlɛn o bɛ ka bɔ a kɔnɔ kunun ta yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ kalayara kosɛbɛ Koniba Sidibe ni ale yɛrɛ ye Joyilaka ye parce que ɲɛmaaba don a ye foli kɛ kunungo colonel Assimi Goïta la tuma min na ni u ye kuma bara ni tɛngwa la ko karisa ye cɛ ye o tɛ fana kɛ muso ye ale kɔni ye ŋara daba dɔ ye n'a y'a jateminɛ don tɛmɛn'u la ale yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ murutila kosɛbɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga in ma nka a nana ye lasigi min filɛ sen na ni tɔw ma kɛ kelen ye lasigi min kɛra tan ni dɔ kɛra dialogue national inclusive o kɛra olu ye fɛn labɛn nin kɔrɔ ye k'a sɛbɛn k'a bila basi wɛrɛ foyi t'a la ko wa kɛli tun bɛ gɛlɛya o ni assise nationale nin tɛ kelen ye o siratigɛ la Koniba Sidibe y'a jira ko min kɔni ka ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali baaradaw namara sɛbɛkɔrɔ ka ca la kosɛbɛ k'a daminɛ faama kunda ka na kiiritigɛ bolo kunda ko o namara o bɛ bɔ yɔrɔ min na ko fo k'o sɛgɛsɛgɛ ka bolodaw kisɛ kan walasa nin gɛlɛyaba in bɛ se ka bɔ Mali la cogo min na Koniba Sidibe ka kuma don wa y'a jira fana ko ka a teliya yɛrɛ ni i ye dɔ ɲininka san laban in na beletugu ko ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛnkan ye accord de défense ko k'a yɛlɛma don a la sisan kamasɔrɔ min fɛ ko a nana ye k'a fɔ Faransi ka taabolo tiɲɛna ko ani Mali taabolo tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ni Ala dun y'a latigɛ a dabila ko nana misali la colonel Assimi Goïta nalen ko nin bɛ se ka kɛ sababuba ye ka a ko jɔ fɔlɔ wa k'u bɛ baara fɛn o fɛn kɛ k'u ka o jɔ fɔlɔ fo k'a na ye k'a fɔ bɛnkan kura talen don i n'a fɔ colonel Assimi Goïta yɛrɛ ye Emmanuel Macron wele cogo min na k'a fɔ a ye
ko a k'a lajɛ ka bɛnkan min tun bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, ka bɛnkan bɛɛ ban janvier kalo o tile 7 wa ko Emmanuel Macron kan ka da la k'a fɔ foyi tɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ tun fo ni a kɛra ko kura bolodaliw ye, wa a bɛ minnu kɛ n'a bɛ kuma Mali jɔyɔrɔ la k'o banna, wa a bɛ min kɛ fana n'o y'a ye k'a fɔ ko Faransi bɛ se ka maa fa Mali la kuma t'a la k'o banna, wa nafolo min ni o bɛ taa i n'a fɔ ka taa kɛ garanti ye k'o banna, a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o banni sɛbɛn o dati k'o bɛ ban janvier kalo o tile 7 o siratigɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron a kɔni ma jaabi nin ko in na, nka a kɛra fɛn de ye n'a y'a sɔrɔ Donguna Traoré y'a bɛnkan sɛbɛn ko nka ko colonel Assimi Goïta nana ka na bɛnkan wuli, wa ko a ko bɛɛ teliya kosɛbɛ. Rusi jamana Suguel Kokala Mayiga a ye Rusi ka lasigiden bisimila kunungo a yɛrɛ dagayɔrɔ la primature la, o kuma cayara u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan ko Vladimir Poutine ko kunɲɔgɔn min filɛ nin ni a bɛna ban o ko tɛ tun k'a daminɛ tɛnɛ ma ka taa se tɛnɛ kunɲɔgɔn na, ko Rusi jamana seribatigiw n'an b'a f'o ma ko opérateur économique ko olu kana joona ka na Mali la walasa o ni Mali gouvernement bɛ se ka kuma cogo min. A baara taabolo ka ca, u ye fɛn caman fɔ a la minnu ka ca, minnu yɛrɛ tɛ lakanako yɛrɛ ye. Dungafa b'a la, téléphone ko b'a la, fɛn min n'o ye baara caman b'a la i n'a fɔ kuranko ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugujukɔrɔ nafolo ko ni bɛnkan tun bɛ Rusi jamana ani Mali ci ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw la ko o fanba tun bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko de la, ko opérateur économique minnu bɛ Rusi jamana kan ko olu labɛnnen don ka na dɛmɛ se Mali ma joona. Gɛlɛya fɛn fɛn ni Maliyɛnw bɛ k'a miiri ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ nana k'a bɛ gɛlɛya ka d'a kan ko Rusi kɛlen bɛ k'i waraka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen na a tɛna na lakana ko yɛrɛ ma, ko a bɛ kɛ fan caman fɛ min ye dungafa ani adamadenya taabolo wɛrɛw ye. N b'a ladɔnniya k'a fɔ nin lasigi min kɛra Dr Suguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ nin ma bala ale la, ko Sadio Kamara ka taali dɔ sen fɛ Tila nana ka na fɔ u ɲɛna k'a fɔ ko Vladimir ko lakana ko banna, ko min bɛ yen sisan kɔni Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ni gɛlɛya kana n'a sɔrɔ ko k'o fɛɛrɛw boloda. O y'a jira k'a fɔ ko Rusi jamana ani Algérie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kaban, port min bɛ Algérie ni batobaw bɛ na ni fɛn caman bɛ na o fɛ ko o kɔni o bilalen bɛ Rusi jamana ka bolo kan. Rusi labɛnnen don kosɛbɛ nin waati in na ka dɛmɛba se Mali ma, wa ko dɛmɛ Vladimir ka kuma la ko o bɛ daminɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'a daminɛ kunɲɔgɔn bɛ nali ka taa ko n'Ala sɔnna ma baaraw o bɛ bila sen kan. Nara kulu kɔnɔnaw kulu wo kɔnɔnaw kalayara kosɛbɛ jihadisiw bolo, minnu yɛrɛ ni olu kɛra serew ye olu ko a jihadisi ko kɔni banna olu fan fɛ. Minnu bɛ kuluwo in kɔnɔ a mɛnna, u b'u ka baaraw kɛ, u bɛ bɔ ka taa tiɲɛliw kɛ ka na don, o kɔni tun tɛ se o kɛrɛfɛ duguw ma. Ko nka olu yɛrɛ m'a dɔn cogo min na ni Mali sɔrɔsiw nana nin na kodɔn ka taa kuluwo in kɔnɔ, tile 2 in na kuluwo kɔni ko maa t'a kɔnɔ tun, u y'a maa bɛɛ lajɛlen labɔ k'a larawe k'a labɔ kɛnɛma ka a caman kɛ bolokɔrɔmaw ye, wa ni min kisira saya ma ko o bɛ kisi. Réseaux sociaux dɔ sanfɛ dɔ kɔni kumana k'a jira k'a fɔ ko o bɛ yɔrɔ min na ko o tɛ ka se dugukɔnɔmɔgɔw ma, dugukɔnɔmɔgɔw kana s'o ma, ko nka ko o bɛ ka min kɛ ka t'o kofɔ faamaw ye ko n'Ala sɔnna ma k'u t'u to yen, o yɔrɔ kofɔliw de don. A labanna min ma tile 2 in na a ma nɔgɔya fiyewu, ni yɔrɔ wɛrɛ kɔni tɛ fo Naramara ko digi kɛra o jihadisiw la bi kosɛbɛ. Umar Marko Buwa Fani a bɛ i n'a fɔ o ye liberté provisoire d'ale ma bi. Umar Marko ta ko bilalen bɛ ka kalo kura janvier kalo tile 4 ko o bɛ fɛ ka liberté provisoire yana ka kiiri don cɛ, kiiri bilalen bɛ ka février kalo tile 15 kɔnɔ. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Umar Marko k'a ye Dr Suguel Kokala Mayiga nɛni k'a dajuguya nɛni kosɛbɛ, wa ko a y'a dɔn tuma min na ko kojugu don o y'a sɔrɔ a tiɲɛna a bolo kaban, fo a yɛrɛ y'a ja k'a fɔ tiɲɛna min kɛlen filɛ ko o man ɲɛ. A ka avocat ni o bɛ tali kɛ Mohamed Lamine Konate, ale y'a ja k'a fɔ ko sani sɔɔni cɛ o bɛ nana ka na kuma ɲɔgɔn kɛ ni Mali kiiribulonw ye walasa u bɛ se ka lafiya dari Umar Marko ka ma cogo min na
a ka taa a lafiya la. Mali sɔrɔsiw ko u ye Gawo a mɔn tile fila in nɔ ka a fɛnjugu caman tɛgɛ ka a caman na ko min bɛ ka fɔ Gawo kun kɛlen bɛ min mana bɛn ma o k'o kɛ min mana bɛn ma o b'o fɔ. Mali sɔrɔsiw de donna Gawo kɔnɔna na tile fila in na k'a mun ka bɔ n'a a kojugu kɛra bɛɛ lajɛlen ye. Maa m'a fɔ k'a biba ko nka o ye mɔni min da Gawo kan tan bi ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ tile fila in na k'a fɔ maa bi kun bɔ Gawo ko la. Mali kibaruya la halisa ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ janvier kalo tile 9 o ye coup d'Afrique ye. Mali ka ntolanci fɔlɔ o bɛna ntolanci ni min ye n'o bɛ bɛn kalo tile 12 ma o ye Tunisie ye. O de la Musa Ag Atayer ale ni Mali équipe nationale olu de farala ɲɔgɔn kan kunu ka taa colonel Assimi Goïta fɛ yen. Colonel Assimi Goïta yɛrɛ dantɔgɔ la mayo sɛbɛnnen b'a kan ka na n'a ye ka na jamana équipe ka kalifa colonel Assimi Goïta la. A seginna a ka kuma kelen kan k'u bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin. Ale ye jeune ye balontannaw yɛrɛ ye jeune ye wa ko filɛ u bolo. A ka d'ale ye kɔni fɛn ka bɔ ɲinanta in na hali n'a sɔrɔ a ma ku kɔni fɔ ko nka a ye min fɔ ko jamana bɛ bolo min kan jamana ka danaya min b'u kan bi ko barika ka bon wa ko ɲinanta ko k'a kɔni ka d'ale ye kosɛbɛ fɛn ka bɔ a la. Musa Ag Atayer ale y'a jɛ k'a fɔ Mali mɛnnen bɛ kupu kɔ kosɛbɛ a nege bɛ Mali la kosɛbɛ ka na ni kupu ye ko o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sen in na ni ka na ni a kupu ye. O ka degede karamɔgɔ fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Mahamɛd Magasuba ye o ye foli kɛ denmisɛnninw la ko ntolanci a ma nɔgɔn. O janvier kalo tile 9 coup d'Afrique a bɛ daminɛ Camerounkaw olu fɛ yen. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Somakolo ko kɔni donnen don ba la kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kan. O ye Somakolo haka min sɔrɔ ɲɛna san 2021 Somakolo tɔni 900 ani tɔni 50 ko o de sɔrɔla Somakolo la Côte d'Ivoire jamana bɛɛ lajɛlen na. Wa ko a sɔrɔ kɔni kɛra nka k'a nafolo ko tɛ ko jɛlenba ye tan bi tan. A nana ye k'a fɔ minnu kan ka na nin Somakolo san min kɛra gɛlɛya ye ko Alassane y'a ɲini k'a fɔ Somakolo k'a labaara Côte d'Ivoire. O labaarali Côte d'Ivoire ko o de nana wari bɔ Somakolo la ko n'o tɛ ko Indien tun bɛ na ani Vietnamien tun bɛ na ta min kɛ ko o ko nin ka teli wari tun bɛ sɔrɔ a la wa nafolo tun bɛ sɔrɔ a la ko nka ni tɔli 900 ani tɔni 50 ko ɲinanta ni a sera ka feere i n'a fɔ Indienw ma ko a ka ca Ala fɛ san wɛrɛ o ko bɛ diya sɛnɛkɛlaw la kosɛbɛ. O y'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ Alassane Dramane Ouattara ko tiɲɛna a bayɛlɛmali Côte d'Ivoire jamana kan o ka ɲi dɛ ko nka nafa min bɛ a la sɛnɛkɛlaw bolo bi ko o ye o ka taa n'a ye Vietnam jamana walima Indo jamana o kan. Tilaberi mara bɛɛ o ye station bɛɛ lajɛlen fermé Tilaberi bɛɛ la ko n'i y'a ye jadikɛlaw u bɛ essence sɔrɔ ko u bɛ taa essence ta de o station la. Ni kuma fɔlen jamana kɔnɔden caman y'a ja k'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye nka dɔw ko ko nkalon don ko jadisiw ka essence maramafɛn b'u bolo k'a maramafɛn ani essence ta yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na ko maa tɛ nin to i bolo k'i bɛna essence ta o station kofɔliw la k'u k'a ɲini fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ de ko station ko bɛ k'a sababu ye ka essence di ninnu ma ko ninnu labɛnnen bɛ labɛn min na ko a essence tɛ bɔ station la Niger jamana kan ko bagara Tilaberi ale station ma gbanzan k'o datugu ko a tɛ station olu la. San laban Côte d'Ivoire jamana kan halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ ka sirabaw minɛ ka kunnafoniw di maa ma ko maaw k'u hakili to yɛrɛ la 31 o bɛna se o 31 n'olu sera k'a san o san bɛ kɛ kasarabaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ dɔlɔ min minnu bɛ to ka telefɔni ci ko minnu tɛ ceinture don yɛrɛ la ko olu de y'a kasara kɛbaga fɔlɔfɔlɔ ye nka ko sɔnni sigira min kan o ye dɔlɔminɛw de ye minnu bɛ fɛn kuntanw min 31 don ko k'a lajɛ bi fiɲɛ in na kɔlɔsili b'u kan kosɛbɛ siraba bɛɛ lajɛlen ne maa min yɛrɛ k'a fɔ e bɛ ɲɛnamini fɛn kan walima o kasa b'i fɛ o b'i minɛ k'i bila yɔrɔ la i bɛ se ka lafiya yɔrɔ min na. Diefere Jabere Burkina Faso minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Burkina b'u k'a sigi k'a fɔ tiɲɛ ka fɔ kɛlɛ ka ban a ko bɛ cogo min na fagaliba min kɛra Burkina Faso waati tɛmɛnenw la n'a kɛra wayiguya sira la ko Diefere Jabere kabiri o don Edi Kamew ko ale min ye Ngara Dabaw ka ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ
gouvernement ka ko foyi la tun ka taa o dɔ ma kana se bi ma ko a b'o cogo de la n b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma min fɔra a gɛlɛla k'a fɔ nin waleya min filɛ nin ye tan ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ni jamana tora nin cogo in na ko n kana da b'a ta la k'a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o siratigɛ la o diferent jabiri a ye wele se Edi Kamerugo ma k'u kana u ka kuma walasa jamana bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na Cameroun olu ye a jira Paul Biya a ko jamana bɛ bolo dɔ kan n'ale ma kuma ko a bɛna gɛlɛya kuma bɛ tali kɛ fɛn min na o y'a ye k'a fɔ gɛlɛya min filɛ nin ye Cameroun woroduguyanfan n'o maralen bɛ ni Anglɛkan bɛ fɔ yen ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye baɲumankɛ jɛkulu ye o baɲumankɛ jɛkulu fana k'o bɔra Faransi jamana de kan ko tant que o baɲumankɛ jɛkulu bɛ Anglɛ fɔyɔrɔ in na ale dalen don a la ale Paul Biya ale si bɛ yɔrɔ min na bi dɔ kɛra ko tant que o ONG bɛ yen nɔ ko bɛn tɛ na Cameroun jamana kan o siratigɛ la ko a laban olu yɛrɛ nana sɛbɛn dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ n'a bɛ taara nin cogo in na tɔ tɛ kɔrɔkɔrɔ la tun k'u laban bɛ na wele se fana Rusi jamana ma walasa o bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin laseli kɛra kunungo aw ne fana an bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kurakuraya ko ɲɛsin aw ma ka fari n'Ala ma ko wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisu in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye a kan bɛ waati la ko bɛ n ka sara Mamadu